Balima Anyokuma, très urgent et très grave. Balima Ala Sago Aou Sago. Bi lundi 3 août 2026. Docteur Shogel Kokala Maïga a vive danger là-dedans. Assimi Goitaye malien bela jele interdit ko machite ta Shogel Maïga voir Kasola malien Assimi Keleme ko décision courant d'état. Maintenant, détail là. Malien, depuis Domina, a fora, ko Sadio Kamara tara Dr. Shogel Kokala Maïga demuso ka konyola. Depo kuma e réseau soro. Assimi Goïta, aye Dr. Shogel Kokala Maïga, aya isolé, ma chiti se ka gera la bli. Ma teta boala. Au kokanga be jamana inkono. Mali loi jumemba di Assimi Goïta ma cap. Al nie mogo mine ka don kaso la ikanga toe au moins a kanubako ka ta boa la kaso la a erebe mogo mu autorisé ulu ka ta boa la al no be précaution ta o loi jomeme Mali kono mumba to mumba ira Dr. Shogel Kokala Maïga ama mine ka fo kay malien faga ama mine ko parce que ka farla terroriste ka ko ka Mali ci ama mine ola aye galon teka noro Dr. Shogel Kokala Maïga la ko sebaouye ko justice beka au ka barake bi parce que marafa be au bulu bi kan galon nora la même malien bet kelen do aula ay bo do fola a keleme ka mogo mine bel le cerveau Arasbat Rose Poivron Clément Dambeli Moussa Mara ala e obla ambe do kala ko kisa nyogo verema aye ni fefe na be minen galonka. Et puis, Mali bé, Mali bé. Kasola DFB Mali kono, a bé kerefe mogo bise ka tabola, fo Shogel kili. Malion, Dr. Shogel Kokala Maïga mouye toko di Assimi Goïta ma. Nimbe ka kori la bi. Au kukanga ke Assimi, fami se ka kafe choko jume. Ami se ka kafe choko jume. Antate ko Shogel kele de. Ben, ne avec un monde ben avec un digné là. Ça n'est pas injustice de faire quoi. N'était d'enfanti fait. Assimi Goïta injustice que Arasbat là ne boira qu'on fait défend. Assimi Goïta bina Moussa Mara corone borane Moussa Mara défend. A kelente ne mamun défend. Bel de cerveau mota keleke dungudu. Bon a keleme ka Dr. Shogel Kokala Maïga ka comme visiteur cité ta boala. Mali abada avec aucun communa. Mena kumfana. Ouye nyora si de ke boube la. Yani boube ka sa. Ouye parce que ni ke mo la tron abe jatiki ka, abe psychologie, ça dit ni ka mo fara a petit fedi. Asimika plan munye ni koye Dr. Shogel Kokala Maïga soro dongo do tete musote Asimido. Malien be inséré de. Malien be inséré. Comme ma chite d'abord Shogel labli, Assimi yo décision courante. Alors ma fo malien comme me ko en kofe. Ou yamunga boubé la obefe ko de Dr. Shogel la nya fa yana de. Dr. Shogel ni ben le cerveau ni ko soro Assimi Goïta du. Ni mogombe ben don. Aita bo ben na be choko jume bia fasale mbebi. A ta fasara. Dr. Shogel Kokala Maïga fana beti. Malien ko ma chite tabo Dr. Shogel Kokala Maïga la. Awani koy Dr. Shogel Kokala Maïga soro chetemus. Ou yamunga boubé la obefe ko de Dr. Shogel Kokala Maïga ani ben le cerveau de la. Awa Dr. Shogel Kokala Maïga ga vive danger là de Malien. Aw agli bala publication do kara ku kume fe ka dumundo empoisonné ko prisonnier doma swala. Ayo ya réseau kande. Ou be fe ka mogo fagadi a petit fait. Ou ya boubé faga chokomi, ou be fe ka Dr. Shogel Kokala Maïga ni ben le cerveau fana fagati. Ne kene Malien be cancéré. Ou ya mogo de interdit ko machite tabo Dr. Shogel Kokala Maïga la bli. Ko machite tabo la. O chariate Mali dugukolo kan. Loi internationale cita ira ka foko o chariate Assimi keni marfa ba bulumun kada biya keni bo kebi. Dr. Shogel Kokala Maïga ama mine ka ko jadisidu. Ama mine ko akume ka complot tracé Mali contre la. Aye galone tike ka noro Dr. Shogel la ka loi ka Dr. Shogel Kokala Maïga mouye toko di Assimi ma. Mouya tobi ni djembe kulila ni Assimi nye.
o docteur Shogel ko kala maiga ube ko de lebu bi ko la goshi bi ko foko ala tunu nere aka tunu akana yeyere awa oni mo werete ka kede oni faransi di be ka ke neke ni kom nebe mu ngani fo nyana bi na ya me ko docteur Shogel ko kala maiga soro Assimi Goïta de du na ya me ko ben de cerveau soro Assimi Goïta du ay docteur Shogel ko kala maiga mine kay million hake do di du ama milliard fo de ko million hake do aw ka 80 milliards chouena aw yere bora ko fo Mali télé la ali chini ozong den kelema mine bi malien ko ala ka barka do malla ko anga tugu Assimi Goïta ko malien be kan name de. Et dans le cadre de l'animation de la Semaine nationale de lutte contre la corruption, le procureur général de la Cour suprême a accordé une interview à une de nos équipes de reportage. Il ressort de cet entretien que de 2021 à nos jours, une dizaine d'affaires ont été traitées impliquant une quarantaine de personnes, dont 11 anciens ministres. Des affaires qui font ressortir un détournement d'environ 80 milliards de francs CFA. Journaliste de Afro depuis 2024 ugoko milliard bisegi chouena enquête ou talenya fa ay dona ko Assimi Goïta somogo do baladro Assimi yere di senda enquête ka malien beka yere nyininga aw de bora telila ko milliard bisegi chouena o zuma mene aw taraw noro docteur Shogel ko kala maygala ko e million keme woro wantaro joli ko o chouen mogo mi premier ministre mi nana aka caisse noire ma magara abe déplacement fait parce que ni mogo malien confinement do ma fo ma avec ko Shogel Maïga tara Mali caisse dale ka warde ta ka blagu de pas ka premier ministre do nga bala ma deli ka war ma tema ka bulu fe war kelema deli ka tema ka bulu fe ay méfier oromina ima uye galon noro belle cerveau la ko e jadisia uye Abdou Niang Blaka boko ben c'est-à-dire erebe ka mun kele quoi ni ya be fo ko nunu yo horon kolon dewnye Mali kuna erebe femu ka goe e ka jenateke femu ka go e be saya préféré ni femu yede ou be to de ngalon tike ko ndoro ela ou bora ou ko ben le cerveau ko yere wala mo ni Jean-Yves le diriya nyogonyo ou ka vocali fana circuler ko me groupe be sans fait nogo do chakoroba do ne nga kale ame ko ben ni faransi be ka complot ka Assimi contre la ngo chakoroba ni te chakoroba billahi nkum bibli aba ka to abi ya fama quoi ni chakoroba kunte quoi billahi tala ne kuma chakoroba billahi na ni chakoroba kuma ne kere fa kunta da fa flala bo chakoroba tesa sambi durun doni sambi oro ate sambi oro boere encore koroko di dunga donc me mu fa billahi ndusu chena du c'est-à-dire que ouye ben minede ou tara ben criminel ou be terroriste ou be kiri yoram yaro tara ni ben giyin c'est ate sonya foli ma quoi bon Shogel fana ta fleni Shogel be fin quel Shogel quel premier a fin quel mu kala ka jera tekela ou corruption di ou fleka ton galon teke ko fora nora la ko zoni ka soro docteur Shogel de kume ka Assimi pousser ko ka corruption kele docteur Shogel ko kala maiga anani M5 point do yi no loi électorale fengay c'est élection nyuman ka ke Mali kono utarana SNT la ko koni be ku bi kale Mali kibi kale korana la kite Mali janfa yo be boala kala gushi ni surasi ni mana Mali jokama unara u yere ka intérêt personnel de la Assimi Goïta wolo bengen nango dambeli o ka vocali bora malien be yame ko u ye produit toxique ko firi Sénégalais ma ka mogo faga o vocali bora o ma Assimi bengen mene de mogo mi vocal labo yo tigi de mene a document bene a vidéo ka bela na kada mbe se ka vidéo ka pour rappel Assimi Goïta tanti no madame la ministre des transports milliard ta ani chegi kaka kaisra gla aya war bedum o mata kasola saninu mandu ben galon tege orato ugo kubene ke ministre ne mason ugo kubene segu tungara ka ambassade ne mason ni ne segu tungara ke ministre de surasu krefe bi ni korane cha samba soro u ya foko ne wardo shwe bon Mali tseka jotan quoi wallahi Mali joka gale docteur Shogel le plus grand bâtiment du Mali. Le plus grand bâtiment du Mali. Mali est sominga boni Mali gouvernement ka so bay. Na ba famo ko AMRTP. Docteur Shogel ko kala Maïga de Nijo a fleni. Docteur Shogel ko kala Maïga de Nijo. Télécommunication. Docteur Shogel ko kala Maïga be barada mine et
télécommunication na dona ka soro u be luanse de la u sara kunte teme wa muga wa bisabaka docteur Choguel Kokala Maïga posu barakela ku sara yele ka ta fo milliona ka barake ka tla ka warla du ka tagani téléphone e bourse kono dugu nun chamana ka li téléphone li ka alina a numéro na fait docteur Choguel de abeke awanya be nyorna na fait ko AMRTP le plus grand bâtiment de l'état docteur Choguel Kokala Maïga 7 étages docteur Choguel Kokala Maïga ke ko 15 étages ou maçon ou sarna kona ya ke kaba tokota ali shini fadenga bolo hashidi deya bolo ni ma na fara na ko ni bâtiment ma inauguré abedala ko parce que ko Choguel Maïga da jo ko togo be duma ale de ni jode awnya be ni étage na docteur Choguel Kokala Maïga de ni jo wallahi ma inauguré aita mali tele la ja ma inauguré de a inauguration ma ke amo ngeni ngakingata la ma inauguré parce que na inauguré la docteur Choguel Kokala Maïga to oni ay ala farafin halaki ka to shia be ko faire ka shidi dinga de du o docteur Choguel Kokala Maïga muyo ka faso o de flek kaso la bi ko mo teta au voir awa obe fe ka fara fanadi ne bisa ka simi faire ne sera ka fait je peux pas aimer mo e faso de nyuma ata chife aisa do kamara fara ni courane cha simi de sa do fara ni mo madani dalakana nta live la iga courane bo ne ba bo asimi e de sa do fara abe fe ka Choguel fana fara awa ben be kaso minawo Choguel be kaso minawo abe asimi de fisri wale était pour ya était pour para pro nya ni min pour la ka dima be klaila Choguel mu yo toko dima bi o de flem banyima ko la kaso la bi o de fla dibi e bi abara yo mu ga docteur Choguel Kokala Maïga la utara tuaregi dode u yo tuaregi dode bla mo mi yere bla garda villa de ka gardi de o yo tuaregi di parce que baro tuaregi nu koroboro nu e rebellion ko na fade ya ndo nimbi no ni sorasi nte de baro sorasi mai no sorasi mai Modibo Keïta le meilleur soldat du Mali capitaine Dibi Sila mu kumbe rebelle la joka essence buda ka jinde a benana na kracho Moussa Traoré ga mogo kelenga mine u ye rebelle de black ka kulushini guluki bola ka alangolo ka bugofo ka faka u ye rebelle de black ko bugo ko faka un héros ala bise ka here ko jamana yi choko jube jamana min de na here ke jamana de onye docteur Choguel Kokala Maïga 250 milliards aya négocier ka bla Mali kesu la fo ATT aya négocier docteur Choguel Kokala Maïga négociation ke Mali e dosro Burkina dosro sous région bela jele ne dana ta ka da docteur Choguel u ka millennium coton négociation karani américain on ka ATT to fangala docteur Choguel Kokala Maïga de nya porte parole Afrique be ay négociation ka américain bisi ado fu fo américain ga président yi fenga wuli ATT wuli ko Choguel Maïga be kulu sele ATT kumana Choguel fe koroboro kana ko na masabali ko américain be ka dibi ko nu dibina ko u tse ka foi kalila ko aga to alima ay milliard keme flani milliard bidru ya bla Mali kesula o ta banede atara Afrique du Sud kabena ni projet de ko sokala akuma fe ni projet de c'est-à-dire que akuma Ségou quoi Ségou kelengele Sud-Africain ko ngara ni projet de Ségou docteur Choguel Kokala Maïga tara projet a fin be siga bakumna politicien tara ATT oro kwa ka Choguel bla ko shino ko na ni projet nke ka ba to soro ko Malion be votai a beni korane che u ya projet boy ATT sonugulu abe fe Mali ka jocho jume u ye ko beke ko ni karsani keka boni ya e France sera kan boni ni Choguel Maïga kunye français di ou bien américain wallahi utabali parce que a here be se jamana ma munu me kanga jamana ukuna ou te barake jamana donye de ou ba amuri de mais en réalité ils sont pas honnêtes, ils sont indignes o Choguel Maïga mu yo baranyumu kede o de flek kasola nunu bulu et pour be ka galo nora la fana aka kes nora ma magola aw zone deun ay Mali sanu chwen ka daga sunguru bawma aw mata kasola bo niaye nasime here soro fanga kono Malion nasime Mali libéré o goro ne tem fade nasime gota Mali libéré ha ali 75% na etungara dia ka foko nyamogo den ta tofle
billahi tala atenya bolu hal na ni sonjara bi sini akonna fidi ko do bena awa be fanga en banin ci wadla ati lafiya so jamais fona ka soro mumbe fola oti tieni o loi jumbe ale Assimi Goïta bolu mumba atoko ko Choguel Maïga ka Choguel Maïga uye bube faka tan ci wadla uye kureta kato ni bube ke uye mogo jira uya be janfa uni banda o mabe ala uni bube mabe uni ben le cerveau mabe uni docteur Choguel Kokala Maïga mabe muta ka fle no bulu mais awni ala che malien bekani taka najesa obisa ke choko jume eni mogo jira ena shima la ban mogo munu mbuko abe mogo kurawdi obisa ke choko jume bube mai ben le cerveau mai Choguel Maïga mai Sékou Toungara mai de Aoudoron de Kaye. Mais domina, c'est là où on fait une intervention militaire que Assimi Goïta nous contrôle là. Ni moron nous de wula ka wulika joke. A vidéo flede malien bela jelen kalame. Voilà, a vidéo flede. Toute l'Afrique regarde le Mali aujourd'hui. Dans une certaine mesure, le destin de l'Afrique se joue au Mali aujourd'hui. Et c'est pourquoi les peuples africains partout soutiennent la lutte du peuple malien. Aujourd'hui. Bela jele Amadou Gomo Goshila. Domina CEDEAO ko kabe intervention militaire ke ko na Mali kama. Sorosu bulibagator tara Choguel yoro. Choguel ko ku calmer. Docteur Choguel Kokala Maïga bel le cerveau woulé ani alay bokum ou ka je ka plan be tracé ka ban o chikele munu yere ye Assimi sauvé le 14 janvier munu nya barake ka ban ka togo di Assimi ma anashi mandibi malien ayaw siga ko yere nginga o ngale kelindi malien mun kan ini mama ya damne na shima labo o ye nyama de asin folo di mais nte fe ka doa gashila parce que nga bonya ba fa kan ko wallahi billahi aya Assimi ga ko la nyangini ne te fe ka ndado ko la parce que faim to duma be fo ko nte fe ka kuma do fo ko o ko sa nga mo ko ba fo na be koko na ba nyamo ga di aka na dimma na ba di mogo ma aya di mogo min ba kun ko la o kele orotan de aya do mama ma soro furu kono mama ye nyama de ni ka ko nyamo ga dama na ma chuni ka fuma tu nyamo de billahi talai abessa aba jeli de la tadabla Assimi Goïta fa sato ko kakara Choguel janfa nin korana che afaya fo danga denidu flana buye aidara mo menyoro depuis docteur Choguel Kokala Maïga mata onina buye kuma ko hey kuna farlaka amay malima shibato hotel la didikame anga chekoroba mu be nyoro anga chekoroba be sego la sana kane anga chekoroba nyuma anga chekoroba pisane oko kuna farla ka may malima sarige alaka mugo nyana ma fefebe maliko na beko Assimi Goïta ma kanake awa Assimi yake awa toné flabulu Mali transition clé docteur Choguel Kokala Maïga so crack ka clé blakun nin korane chaw tse ka daele hal na yo surasu be ka gabaguru ka da goshi date ka yele parce que clé be docteur Choguel Kokala Maïga de bulu ali shirini Choguel bora ka kuma bi malion dusu bedda ali shirini Choguel sigi 2 minutes abe plan tarasi nin korane cha abe ko bla ara ergilla hasidi dinga bulu koni karsa ni ke karsa ben toko soro depuis Modibo Keita bora ni ne be Mali kono nanye karsa toy nani ke malion bena kafe katena onka etese mogombe se ebe kasran kono yake ko be toko soro di malien be docteur Choguel Kokala Maïga e premier ministre ke wakati na malien be ya baramike Mali izini fefe kunda tukuru no abe dale damne akuma fe ka Mali ke ina fo Faransi ina fo Europe ina fo Ameriki Choguel Maïga ko bara damne uya be sabota bulu sorasi nya bela gushi
hal don la bebo ko mo ne bo deun ayaw sangorota kaw bonya danga den anya ele etaji safa be boka binga kokari wati bi na shogel be ka surasu re commentaire ka surasu be mo blaga neni u be bo sente kono e ga manige bora ko jugu u be ta fara transition re jugu ka shogel kele shogel tara na here soro shogel kofe aga fone mako tunya mo di en tant que docteur shogel ko kala mayga be ka tonye aw bulu aw ti lafia malikula ale de togo dawma ka sa dawla dawma aw te horonyi hali wulu ni kolokuru ta ka di wulu ma atengina iko awa wulu kafsani aw asimi gotanni ni korona che wulu kafsani ni kolo di wulu ma na ye dongo do aba kungulo ni keta tingina mais anya kolo dima ka bu dima o chimi fa iko ki figa yere ba kundi dun parce que tu es malhonnête et indigne anyo président danga dima delika ski mali kono ala e to min dima domina eni bel ni jama min bora docteur Sogel ko kala may ga be ka kuma ni jama min ni nya video ira maliona ni jama min bora ni madeli ga bob mali présidentiel ni madeli ga bo Modibo Keita ni jama madeli ga bo ka Modibo Keita soutenu ni jama madeli ga bo ka Moussa Traoré soutenu ni jama madeli ga bo ko ka Alpha Ouma ikele akara ede dans l'histoire du Mali mais danga dinga betien ni danga den de billahi talai danga den flatte temeninga billahi mais la kuma meninga kashi tie anga kele betien quoi aya la je toute l'Afrique regarde le Mali aujourd'hui dans une certaine mesure. Le destin de l'Afrique se joue au Mali aujourd'hui. Voilà. Ni nyoko madli ka ke Mali présidentiel. Amake Modibo Keita mais ya petit. Au 14 juillet, au hasidi dinga bulu. Tellement a ka jugu anganinge ka jugu a été détruit parce que anganike domine le 14 janvier 2022. Akunyo ke date akunyo blako ko do Mali tarako kono o klara ko bo Mali tarako kono parce que Shogel mega photo bola bel le cerveau photo bola aw kele ngalonka aw klara tunu o ye baram ka ye tuguni aw fana bara boy côté o manganga ke la bataille de Kirina Sunjata Keita et Sumanguru Kanté Baléli Mouka Kabo Fangala, Ali China be Mali Kele, la bataille de Kirina en 1235. Parce que halala ou do keleke. Tisani halala e ko kani nyama dente ko là-bas. Mo fayana bide. Aya sabakada. Parce que Sunjata e horondi. Dabe tigi do kabla tigi du. Halala de du. Billahi talai. Abe flo nyakoro. Tout est clair comme l'eau de roche. Mais na kadi kana Shogel bla. Na kadi Shogel bla buru kono ka du. Mais bet la ka fono. Shogel toko be Mali histoire la faut que Dieu de golo meleke et se ka boibli. Mais et toi tu es jeté dans la poubelle. Alni Assimi Goïta fara ki ke buru kono wulu bi fono billahi te horoi. Hali wulu na ye bi abete kere la bi. Il est fin bétien. Mais Dieu ne dort pas. Ibe ka munga Shogel la il fa flandidou. Ayi bonya ki sangorota omi bo ye mogo saraka neni able mega nde kume Shogel neni oba ire danga deni billahi tallahi mogo be sije dogoya kai take sije dogoya Assimi fa kumbe sa wakati mo ku mandi de mbo fana fa yana bi mais o fana histoire wera di Assimi danga deni ama fa do usoro ne de sego tungara ya fo pion mais Assimi fa ku ye mogo nyana ma danga tien fo de ne tseka kuma jugu fa Assimi fa ma. Mais Assimi danga deni. Voilà la vérité. Nin korane che ana fa kumandi. We kele chama ngene bo kalama o. Do o dende de danga deni du. Billahi talai. J'ai été très honnête. Afabe sa do ma koko Assimi ke kana Shogel bla. Ni o fo do o dende ma ba abala me. Mais danga dente afala fa ka kuma kana me. Ce gars il va mal finir. Billahi talai. Ah c'est baka dade. Ibe ka fe ke moko la. Tu n'es pas immortel. Par exemple, fait yake, ibe qui ga vie de blad danger là.
ibe ki ga demba ka vie de bla danger là parce que ni était dominant e ka sokono mo bet se ka sa ke kelentoy akara toko toko ebe sa donya bo ni était dominant il so mo fe be Mali kono ou be Mali blanc ça c'est clair il fait que mo la bet la ka sare la de abeka ni juwa mi ka Shogel la Assimi Goïta ni mi kolosi i salen kofe i dendo be sekando ye quoi aba yere ko ne mun de ke nga jena teke la ni malike mo la ne ala ma sara ila ba sara idina bon confin den to don quoi pour kabila tigi den horon den dambe tigi den de bodon c'est pour cela ne te manega malike mo la manni ni te domina do ba ki den do la ibe ka mo minali min ke ka sharia soso et de Mali constitution blanc Mali constitution sharia tibolo mo ma ira ke ka mo baliku te tabo Shogel la était horon halin foko kafsani Shogel ye amer tepe mu fle Shogel dajo Shogel ye munga Mali ko la bise kakea et seni bolo de Shogel ye et moteur de docteur Shogel koka Assimi Goïta kera ko mobile colonne jole fle srabada la tseka fo ikebli propagande ngalo e mo mi jige bubu mabel ni nyangi okay e Assimi binjoko juwara ko yi la ilaha illallah muhammadur rasulullah sari abina fosa non et contrat signé Ebeka Champions League là et contrat signé Ebeka G et Real Madrid là et bora et Real Madrid là kebena G Mali joli bala ote sanga binéa Assimi Goïta ta karatini c'est là Allah Assimi Sangorota na on me barake watina il était le meilleur ayi sama ka bambulu aya yere garadi jigi bo danga dembe tande wu danga den se ka deme ti je fem nu kele hol de betani ko fem mu te kele o se ka tan no bilaay talay ne bok mala ka tien bangi